Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Malende ce ani muso demse ani makroba aw bela jeli aw ni yankuma toujours aw balmake ana to ko kenaw dinge mo ni yasa to la ka fulle do alsa mbalma o bi mbora shuna ma fe ka video kungurun do ke ka kla ni kan yogon la mo be facebook sambe ni abe to la ka video soro ma fe ka hakna do fo bi ni ajara alaya o hakna jmeye ngabi video a bazile me fen fla de ka o fen fla a folo o e sederi mo bela jele sederi che ani muso mali kono mali koka a flana o e malika fla komi malika e numéro 2 mais a beke me ka ke yere donc mena kuma o fla kabi ni ala ka jien bi mbalimo menga video damne folo sederi mo de la e mo me ka kuma unye fe folo munun ta do olu ka do ka foko tola mu me kuma ko sederi de do mais mena kuma bi ka fo sederi jama bela jele ni mu sera ka tola kan video ni soro kwa kone ko sederi chew ani muso ma fe ka mun fo mogo munu me ka bo ka sederi la goshi munu me ka bo ka ujabi ma fe ka afu nyana ku kasabali na dana ne tola kelema amara bacili be ka sederi nena be ka sederi doya ni ya dane kelema de mogo kana bo ka jabi munango mogo kana bo ka jabi ate koma be ka mun fo ka kadinya o te kwa ne tola kelen ka jatila o bi valeur de di ama kwa parce que n'a bora kapma abado ka fo ko sederi mogo tna to mogo ba bo ka jabi kwa donc o bo ka jabi ne bi valeur de dama kelen baba kamara be ka mun fo sederi ma mogo ka bo ka jabi o bi valeur de di baba ma ba di amara bacili ma kwa donc ni ya dane kelen ma sederi mogo aya ke ala rena kira kama ay mogo munu me ka sederi la goshi ka sederi mogo doya ayu toy quoi parce que n'aw bora ku jabi o be valeur do de quoi o de ba to bi courage soro quoi ka kla ka fo tuguni sadiri mogo mingo ko ate fenfe atna toko shila sababu mese ka latanya atna no sababu ye quoi fengo femba la a segi ko fe toujours abina ni o hakina de quoi bon ni mogo mingo ko alebe e ka groupe la segi ko fe e mungo ke ba fe ka tanya e kanga mun de kesesa ni sabute baka soro lila mogo ni juguti la quoi i tse ka dusu ta quoi donc ni mogo soro la mogo me wuli i contour de la quoi ne tokola kelen bolo quoi o de kanga courage de dima amara bati e mun voa ka mala ko sadiri ina fo sederi mogo bola ka déclaration mi ke ka fo ko olu bina arasipaji de ta ka ku ka kanda e 2018 hakila o de ma be ama akoko président te ministre te député te maire te de ko al maire kerefe sigi ko arasipaji na o soro kuma te ka fo ka bi ke président quoi sederi mogo o kuma ni kana aw toro ne bolo de ne ka jatila o kana sederi mogo toro ni ne kanga ke courage de ka dusu de di sederi ma aw de ko ka bina présenter an bela jele de ko de kan ne bina présenter donc nango kama présenter munun ko ko fa de be awna ko ide ni fato ide de ne hakla mun de be e bolo sisa ika dusuta ka do fara ika courage ka iye la yini munun ke ka bara munun ke sadi ka do fara o ka pour que munun ya folo ka puma be se ka ke galo bolo to ko mina parce que nyeme fe non ato la to ni kelewere na to do amara bacil tante sadi intaro ma foto baba kamara tante ko kelewere na to do tukuni quoi mais mek boka ceder mo averti kabisisa mogo munu me ka video ke sederi to la a bela jele mali kono mali koka ko ay sabali fe non anto do tuguni o muni mogo be sede arasa ko toujours sederi mogo bela jele ko toujours ka lebu to nyina na kwa donc mobile ko min kala si je technologie fe se san tuguni o bina ke pmada do o bolo tuguni kwa donc ka fo mogo ye ay sabali ay sederi mogo munu me ka sederi classé quoi ayu toy quoi donc aw ka do fara aka baraka an ka do fara chesire ka pour que an ka la yine mi o ka se ka sabati quoi parce que o ba encore toujours donc nous be ceder ko toujours ni ya me ki be boli mo de bi ko ka o be fendo bi ko ka donc mo mi bi ko ka boli be fem mi ko ka boli ibi do fara isi no ka di ibi do fara ka chesri ni ka courage ka pour que ceder be se ka évoluer to comme na ango ko arasiba ka ide min kadanye na ka bara min kadanye anga do fara o de ka kwa ati kele ko quoi nani do fara o ka munta e tien na mi ta amise kwa tien bi shido nye fe quoi donc mais anka olu jabi obi valeur duma a flana e muyi tuguni e bi ka keleke mogo min kama de sadi obi do fara ka point ka quoi donc ay olu tuy kuma la surunyana dron ceder ka kuma la surunyana ka fo dron video flambe no ceder ta la ma kuma tege ka surunya ka fo ay sabali mogo munu me ka bo ka resbati do ka ceder mogo do yo ayu jabli tuy abe ka valeur de duma a flana e muyi sadiri anka ka courage te tasisa ka do fara ka chesrika pour que am mago be muna o ka se ka nye soro quoi o ne to ko la ka hakilina ye
mɔgɔ minnu bɛ ka bɔ ka CDR la gosi olu ka ko la quoi. Donc n b'a fɔ ko aw salamu alaikum o ye hakilina ye CDR ko la parce que anw de ko an b'a présenté u ko k'a tɛ se ka kɛ bon e bɛ mun de kɛ sisan ɲininkali kɛlɛ donc CDR bɛɛ k'i yɛrɛ ɲininka o la a ye sabali an ka dɔ fara courage kan an ka lagosibagaw to yen a filanan ye mun ye Malika 2 bon mun dɔnnen don kosɛbɛ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ Malika mun bɛ bɔ ka karamɔgɔw kɔsa in na komi caman y'a dɔn o sababu la constitution ko la a ye karamɔgɔw nɛni a ye karamɔgɔw dɔgɔya caman y'a dɔn o sababu la bon kɔsa in na a bɔra ka Laasana a ye Laasana ka vidéo yira Laasana ka appelw yira a bɛ ka mɔgɔw gosi cogo min na Mali kɔnɔ yen nɔ mɔri dɔ de don ko Laasana hakili la Malika ye Laasana nin wele ka tila k'a ka ko kɛlen dɔw yira mɔgɔw la Mali kɔnɔ yen nɔ k'a fɔ a bɛ ka baara min kɛ a ye mun kɛ mɔgɔw la k'a fɔ k'a ma bɛn a filanan ye mun ye Banjugu Donɲuma hakili la muso dɔ de ye Banjugu Donbiya wele ka tila ka Banjugu Donbiya ka kumakan ta tuguni k'a ci Malika ma Malika ye vidéo kɛ a kan Malika filanan de bɔra tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ ko Malika fɔlɔ ko o y'a jɛn komi a ko k'a dɔgɔnin don a ko k'a dɔgɔnin y'a jɛn quoi donc ne b'a fɛ ka kuma o kan bi tiɲɛ yɛrɛ ka di ne tun t'a fɛ ka kuma kan dɛ ne mɛnna la depuis waati min na constitution ko la ani solo ka ko la c'est à dire n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na Malika filanan bɔra a yɛrɛ ka vidéo kɛ n bɛ se k'a fɔ n ko a daminɛna o waatiw de la ne b'a kalama cogo min na kɔni parce que a ka vidéo daminɛ a ko nkalon tiɲɛ da de ne ko nkalon kumala bɛ se o la hakili la ni ma fili a ka vidéo kɛ daminɛna o la mais tiɲɛ yɛrɛ ka di dɛ n'i y'a ye ne tun t'a fɛ ka kuma en tant que ne ko ne ye silamɛ ye ne ko ne ye silamɛ ye donc Malika dɔ nin de ale bɛ taabolo min kan n t'o si dɔn fɔlɔ mais Malika filanan nin hakili la ale bɛ silamɛya ka parti de la parce que ale bɛ kuma ni mɔgɔ mɔgɔ ye fɛn fɔ karamɔgɔw ma walima silamɛya ma a bɛ bɔ k'o défend c'est bien o ka ɲi n'i ko i bɛ fɛn min na i nɔ ka ye mais tiɲɛ yɛrɛ ka di dɛ Malika filanan i ko i dɔgɔnin ma k'i dɔgɔnin y'a bɛɛ jɛn ko i dɔgɔnin ye fasocila ye ko Malika ye Mali yɛrɛ jugu de ye quoi ne b'a fɛ ka kuma kan bi kuma nin a c'est à dire quoi a ye ne bila yɔrɔ min na ne yɛrɛ t'a dɔn quoi ne kun hakili y'a miiri tiɲɛ yɛrɛ ka di ko i ye karamɔgɔw kanubaga ye wa silamɛya ɲɛtaga ko b'i kɔnɔ i ka kuma taabolo la a kun ka di n ye fana mais i k'a bila i kunna fana i dɔgɔkɛ ne t'a ka vidéo aimé n t'a partager k'a fɔ ko a bɛ ka lagosi min kɛ ko c'est à dire o publicité tɔ don o tɛ quoi mais i ka derrière vidéo mun bila la n'i ko Malika ye faso jugu ye ko faso cila don dɛ n b'a fɛ ka bɔ ka kuma o kan Malika deuxième i k'a dɔn k'a fɔ i dɔgɔkɛ ye faso jɔla ye ka tɛmɛ e kan e ye faso cila fɔlɔ de ye Malika numéro 2 komi a si dɔlen tɛ bɛɛ ɲɛda dogolen don min ye min ye o ma dɔn quoi sinon ni n kun b'i tɔgɔ dɔn n kun b'i ta i tɔgɔ ma mais Malika numéro 2 de ko don min ko k'ale ye yɛrɛ ye k'a dɔgɔnin ye yɛrɛ d'a ta kan bon n kan bɛ e de ma Malika numéro 2 e de ye faso cila ye wa e ye silamɛya jugu ye ka da kun jumɛn kan tɔgɔla tɛ kuma ka taga dɛ n bɛna a kun fɔ quoi n balimaw komi Malika numéro 1 ale ka taabolo ma sidɔn fɔlɔ silama don a silama tɛ a o ma sidɔn quoi parce que a bɛɛ dogolen don mais hakili la e ta ye e bɛ silamɛya ka parti de la donc en tant que silama ne ko ne ye silama ye ne de kan ka fara i kan k'i dɛmɛ kɔni mais n y'a ye tiɲɛ yɛrɛ ka di dɛ i ye kuma min fɔ i ka kɔsa in na vidéo la dɛ e de bɛ ka silamɛya yɛrɛ tɔ halaki k'a ban pewu i ko i ka kuma kɔnɔna la ko Malika y'a bɛɛ jɛn ka da kun jumɛn kan ko Malika ye mɔriya ni silamɛya kɛ kelen ye ko mɔriya ni silamɛya cɛ ka jan i n'a fɔ jɛgɛjala ni baji cɛ Malika i ma nkalon kuma fila fɔ diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ o kuma nin kan munna Malika e t'a dɔn i dɔgɔkɛ a bɛ taabolo min na e t'o si dɔn mais i yɛrɛ ko i hakili la fɔlɔ ko wayi ko silamɛya jugu de don k'a tɛ silamɛya fɛ mais munna a bɛ kɛ silamɛya fɛ min ɲininka o la n'ale ye kafiri ye an k'a kɛ kafiri ye sa Malika dɔn an k'o kɛ kafiri ye i yɛrɛ ka hakilina la n'ale kɛla kafiri ye o mun de kelen na a bɛ kɛ silamɛya fɛ ba i tɛ fɛn mun fɛ a bɛ lagosi togo togo i bɛ na n'o ye quoi n'a kɛra kafiri ye a bɛ taabolo mun na dɛ ale t'a fɛ diinɛ ka yɛlɛ o sanfɛ quoi donc toujours ale bɛ silamɛw lagosi mais Malika e hakili la ko i dɔgɔkɛ de ye silamɛw lagosi yan e fɔlɔ de ye silamɛw lagosi ka da kun min kan a lamɛn dɛ an bɛɛ sen b'a la quoi ne kun y'a miiri tiɲɛ yɛrɛ la kumakan minnu laɲini mun b'i bolo ko e ye Ayidara kanubaga ye quoi n kun y'o de miiri mais n t'a dɔn i yɛrɛ bɛ côté min na bilen quoi munna n bɛn'o f'i ye bi ne hakili la Ayidara mɔgɔ min ko k'i bɛ Ayidara ɲini k'a dɔn i bɛ Ayidara kɔ i kan ka Ayidara ɲini k'a dɔn fɔlɔ Ayidara yɛrɛ ye jɔn ye fɔlɔ n'i y'a dɔn Ayidara ka laɲini ye mun ye i k'o si dɔn quoi ne hakili la Mali kɔnɔ bɛɛ lajɛlen tun b'a kalama an bɛɛ bazilen bɛ mun kan mɔriya
c'est-à-dire ani seli fu ni Mali silamɛya yɛrɛ tun b'o de la ne hakili la Hayidara de nana k'a fɔ ko fo an ka baya de kɛ ka baya de découvrir k'a dɔn baya ye fɛn min ye silamɛya kɔnɔ k'a découvrir k'a yira mɔgɔw la mɔgɔ minnu dara la olu tugula la ka baya minɛ k'a kɛ ne yɛrɛ mun bɛ k'a f'i ɲɛna ne ye baya layidu wɔɔrɔ ta n wolo ni bi cɛ fana dɔ ma tiɲɛ a la i k'a dɔn fana n ye mɔgɔ min ye fɔlɔ i ka da o la fɔlɔ quoi ko ne de ye baya ta n wolo ni bi cɛ dɔ ma tiɲɛ a la fɔlɔ mais n b'a fɛ k'a fɔ Malika numéro 2 a lamɛn dɛ aw fɔlɔ de ye silamɛya lagosi k'a sabute ka da kun jumɛn kan ne hakili la o mɔgɔ minnu bɛ ka kafiriya ni jinɛya wele ni c'est-à-dire furusa ni c'est-à-dire fadenkɔniya ni n t'a dɔn silamɛya ta tiɲɛ jogojugu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan aw de ko k'o bɛɛ ye silamɛ ye ne m'a fɔ n ka video la ka tɛmɛ n ko Mali silamɛ n ko 95% n ko nkalon don n ko nkalon fila ma tɛmɛ a kan ka da kun jumɛn de kan aw ko jogojugu de tɛ maa bɔ silamɛya la e ko e ye Hayidara kanubaga ye i ka kuma bɛɛ lajɛlen taabolo la a bɛ komi i ye Hayidara kanubaga ye mais i tɛ Hayidara yɛrɛ si dɔn i bɛ Hayidara nɔfɛ dɛ tiɲɛ yɛrɛ ka d'a kanu bɛ la mais e yɛrɛ tɛ Hayidara ka laɲini yɛrɛ si dɔn pewu ka da mun kan Mali kɔnɔ cɛ fɔlɔ-fɔlɔ min y'i bolo fila kɔrɔta diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ ko mɔrijugu dabalijugukɛla Hasidi faso cila ninnu k'olu de ye kafiriw ye maa fɔlɔ min y'a fɔ diɲɛ kɔnɔ Hayidara de don maa fɔlɔ min ye silamɛw wele ko ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan pour que silamɛw ka se ka ci ɲini ka dɔn quoi silamɛ ye mɔgɔ joli ye o ka dɔn quoi n ko ne hakili la n ko Hayidara de y'a kɛ Mali kɔnɔ parce que kafiri minnu bɛ yen mɔri dabalijugukɛla minnu bɛ ka wele mɔgɔw fɛ ko silamɛw don n'olu bɛ ka silamɛw tɔgɔ tiɲɛ diɲɛ kɔnɔ olu de welelen don ko silamɛ o de ye silamɛya lagosi bi ka silamɛya kɛ zéro ye Mali kɔnɔ bi ne hakili la Hayidara de ko silamɛw ka juger ni kuranɛ pour que silamɛ ka se ka da dɔn jogojugu ka sama ka bɔ a la o t'a dɔ ye Malika bɛ kuma min fɔ hakili la walayi ne tɛ Malika supporter k'a b'o kuma nin fɔ dɛ mais wulibali dɔ de bilahi a ko silamɛya mana na diɲɛ jamana o jamana kɔnɔ diɲɛ dugu o dugu sanfɛ ni Ala ta don ni kira ta don o jamana b'i jɔ de kelen mɔgɔ b'i ɲɛbɔ olu fɛ olu tɛ ɲɛbɔ mɔgɔ fɛ quoi mais silamɛya min bɛ Mali kɔnɔ i dɔgɔkɛ ye kuma min fɔ dɛ hali ni kafiri don bilahi n kalela Ala la tiɲɛ ni wulibali de don n bɛ tiɲɛ d'a ma bi ne ye silamɛ mais silamɛya min bɛ Mali kɔnɔ a bɛ Mali halaki de a tɛ Mali jɔ ne de ko ten ni maa min b'a fɛ ka ɲini ka dɔn ne tɔgɔla de don n'i ma da la n wele k'a fɔ ɲɛna ou bien ni mago bɛ na c'est à dire n wele quoi n b'a f'i ɲɛna kun jumɛn na ne ko n ko silamɛya min bɛ Mali kɔnɔ k'a tɛ Mali jɔ aw ko 95% musulman n'o ye tiɲɛ ye Mali kɔnɔ don o don Mali bɛ ka halaki ka taa fɛ ne bɛ ɲininkali kɛ don o don video tɛmɛnen la n tilala k'o ɲininkali kelen de kɛ mais mun de bɛ kelen bɛ yen ba silamɛya ye tiɲɛ ye mais silamɛya tiɲɛ de ma Mali kɔnɔ quoi a tiɲɛ de tɛ ka baara Mali kɔnɔ n'a tiɲɛ bɛ baara Mali kɔnɔ Mali bɛ halaki min kɔnɔ an ti jɔ yen quoi donc k'a fɔ ko karisa ye silamɛya jugu ye o tɛ silamɛya fɛ e mun ko k'e ye silamɛya ɲi ye e bɛ silamɛya fɛ mais n balimakɛ i yɛrɛ jogo ɲa kɛ e ye kuranahaya min kalan Malika ko aleikum anfusakum ko i ka kiri boli i yɛrɛ kan ni e y'i ka kiri boli i yɛrɛ kan 95% musulman n'o ye tiɲɛ ye ko silamɛw y'u ka kiri boli u yɛrɛ kan Ala y'a fɔ cogo min na kira y'a fɔ cogo min na n kalenna Ala la bilahi an bɛ halaki min kɔnɔ an ti k'o kɔnɔ mais aw de ko jogojugu tɛ maa bɔ silamɛya la n'i ko la ilaha illallah muhamadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam n'i y'o f'i da la ka ban k'i kɛra silamɛ ye i bɛ jɛnɛya kɛ i bɛ sonyani kɛ i bɛ faso nafolo yuruku ka haramu dun en tant que e bɛ aranfɔlɔ la misiri kɔnɔ ka ban aw ko k'o ye silamɛ ye donc ni jogojugu tɛ maa bɔ silamɛya la ni maa sɔrɔ la diɲɛ kɔnɔ minnu bɛ ka silamɛya lebu n'o ye silamɛya jugu ye mɔri dabalijugukɛla kafiri minnu bɛ yen nɔ n'olu nana jogojuguya kɛ n'olu ka jogojuguya minɛna k'o jira kɛnɛ kan tuguni e bɛ tila ka bɔ k'e b'i disi gosi k'o tɛ silamɛ ye k'a sɔrɔ e fɔlɔ de y'a yira k'a fɔ ko silamɛ don parce que a ko n'i ye la ilaha illallah fɔ dɔrɔn ko e de kɛra silamɛ ye donc minnu t'a fɛ n'olu bɛ ka aw sɔgɔbɛ n'olu nana wuli bi ka mɔgɔw ta u tɛgɛ ma u ye baara jugu min kɛ n'u bɛ ka faso ci ka fandadenninw ka nafolo bɛɛ dun k'a ban pewu ka tila ka i sigi i sentɛgɛ kɔnɔ i ka mago ti ɲa o pi u bɛ tila k'i don jahanɛmɛ kɔnɔ tuguni parce que i bɛ baara jugu minnu kɛ c'est à dire Ala yɛrɛ ti yafa i ma bilen quoi o minnu b'olu kɛ tuguni olu welelen don 95% de kɔnɔ jɔn de y'u don silamɛya kɔnɔ anw de y'u don a kɔnɔ de sinon u t'a kɔnɔ Ala m'u don a kɔnɔ fana mɔrɔ minnu bɛ yen n'i ko k'olu tɛ silamɛ ye dɛ k'u ni silamɛya cɛ ka jan Malika numéro 2 de ko don anw de y'u don a kɔnɔ anw silamɛw don a kɔnɔ sinon Ala m'u don a kɔnɔ Ala ko silamɛ hali n'a danna cɛ kelen ni muso kelen ma ale ko min u b'o de kɛ a ko ka min to yen u b'o de to yen Mali kɔnɔ bi a tɛ ka fɔ dɔn ɲɛna an bɛɛ ye Maliyɛn an bɛ ɲɔgɔn dɔn Mali kɔnɔ silamɛya mun nana Mali kɔnɔ mun bɛ Mali kɔnɔ bi o bɛ ka Mali de halaki a diyara maa ye ne tɔgɔla de y'a fɔ wa ne ye silamɛden ye n balima e mun m'a faamu i ka d'a la k'a fɔ silamɛya mun ni ban kɛra la n'o bɛɛ y'a layidu wɔɔrɔ ye ne tɔgɔla y'a ta n wolo ni bi cɛ dɔ ma tiɲɛ a la
a kana k'i kɔnɔ ko n bɛ ka kuma silamɛya contre la ne bi silamɛya wa n jɛna n'a ye fana mi sa ka bilahi mais en tant que anw ma segi k'a kɛ ala ta ye mun bɛ an bolo dɛ o bɛ k'an ka jamana tɔ halaki ka taa fɛ ne tɔgɔla de ko ten malika ka kuma caman bɛ yen ne t'a jaabi mais malika numéro 2 i bɔra ka kuma min de fɔ dɛ k'a fɔ ko c'est à dire malika dɔ nin ye faso jugu ye ou bien ko silama jugu de don aw de ko jogojugu sɔn de kana fɔ toujours ne t'o de fɔ a ko kafiri minnu bɛ ka faso yuruguyurugu n'o ye ɲɛmaa jugu ye k'olu tɔgɔ kana fɔ karamɔgɔ minnu bɛ yen n'u kurulen de don n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min kunfinw kan o bɛ kunfinw kunkolo turunen parce que ne ye kunfin ye e ye kunfin ye an si t'an ta fan dɔn minnu m'an turunen dɔrɔn de ka ala tɔgɔ f'u da la k'a sɔrɔ c'est à dire quoi kafiri firawuna ka fisa n'u ye e ko k'o ye silama bilahi e bɛ tila k'o kɛ waleju ye tuguni bon kafiri minnu sigilen don k'e lajɛ ou bien mɔgɔ minnu bɛ yen n'u donna c'est à dire u tɛ silamɛya yɛrɛ fɛ fiyewu olu sigilen don ka silamɛya bɛlɛn k'a dɔn u ka se ka sɔn dɔ sɔrɔ silamɛw la ka kuma n'a ye quoi n'olu nana jogojugu ne ta ka bɔ anw cɛ la k'o kɛ silamɛya lagosi sababu ye jɔn de y'a lagosi e ne ka da jukuɲɛ in kan ko e ne malika e ko jogojugu de tɛ mɔgɔ bɔ silamɛya la quoi anw de ko tɛ mali kɔnɔ ko jogojugu tɛ maa bɔ a la n'i ko ala ye kelen ye muhamadu y'a ka ciden ye kaban ko a bɛɛ ye dɔ ye o de la n y'o fɔ cɛ o cɛ ko dugukolo sanfɛ mali kɔnɔ ko 95% musulman e ye kafiri bilahi de mali tɛ hali 1% bɔ ni cɛ min ma da la n wele ni 1% de don ni ala ta don ni kira ta don i b'a fɔ ne ɲɛna c'est à dire nin kuma nin a mɛnna munumunu na quoi n b'a fɔ ka tɛmɛ n tɛmɛtɔ quoi mais ka video dabɔ a kama spécialement n kun t'a fɛ k'a kɛ quoi mais waati dɔ kuma de bɛ ka se quoi malika numéro 2 de ko de e de bɛ ka mali ci di parce que mɔgɔ dɔw de welela silama k'a sɔrɔ olu tɛ silama ye n'olu welela k'olu tɛ silama ni mɔgɔ sɔrɔla mun b'olu sabute a bɛ tila ka bɔ tuguni ko wayi ko nin tɛ silamɛya fɛ munna a bɛ kɛ silamɛya fɛ ne y'a tila ala ye siratigɛ fila min da ni a ka di ye taa silamɛya sira fɛ n'i y'a dɔn k'o ye kisi sira ye ni kafiriya ka di ye taga yen nɔ mɔgɔ min ye kafiriya choisi e ko o ka tila ka e sago kɛ e silamatɔ e ye jɔnni ye baara bɛ ka kɛ ye wa nka bɛ ka kɛ ala de ye e mun ko k'i ye silama ye dɛ n'i ko tiɲɛ yɛrɛ la e dalen don kisi sira la dɛ kisi baara kɛ n'i t'a baara kɛ a to yen i ka dɔ nin to yen i ye kuranna haya mun kala dɛ a bɛ ka juge e yɛrɛ de kan i ko malika bɛ ka fɛn kɛ ou bien fɛn fɔ a tɛ mun si dɔn i dɔgɔkɛ bɛ ka fɛn fɔ a tɛ mun si dɔn ou bien a bɛ ka fɛn kɛ a tɛ ka mun baara kɛ a bɛ ka mun fɔ n'a tɛ k'o baara kɛ e yɛrɛ t'a si dɔn fɔlɔ ni silama don ni kafiri don ni kafiri de don munna a b'e ta kɛ n bɛ ɲininkali kɛ munna a b'e ta kɛ parce que e ko e ye silama i b'i ka baara de kɛ mali kɔnɔ bi bɛɛ b'a kalama bilahi tiɲɛ yɛrɛ ala ta kira ta a tɛ mali kɔnɔ bele fiyewu komi kuma mana fɔ a bɛ bɛɛ de ta balimakɛ ni e b'a dɔn e ta ye ala ta ye dɛ continue n'o ye ka mɛ mali kɔnɔ 95% dɛ a ko min ye silama ye dɛ mun bɛ ka ala yɛrɛ ta kɛ ka kira ta kɛ ala mago bɛ min na kira mago bɛ min na a tɛ hali 10% bɔ mais silama yɛrɛ yɛrɛ ala mago bɛ min na kira bɛ mago bɛ min na mali kɔnɔ a tɛ hali 1% bɔ ko ne tɔgɔla de ko ten nin kuma nin n kun t'a fɛ k'a fɔ mais n b'a fɔ bi quoi ala yɛrɛ b'a dɔn n yɛrɛ dusu bɛ yɔrɔ min na n b'a dɔn quoi ni tiɲɛ de don ko ala ta ye tiɲɛ ye mun bɛ ka kɛ mali kɔnɔ k'o ye ala ta ye o ye kira ta ye est-ce que mali bɛ halaki min kɔnɔ an bɛ don halaki kɔnɔ bi wa a ko k'o de kana fɔ ko jogojugu karamɔgɔ jogojugu en tant que k'a ka bon mɔgɔw dalen b'a la ka ban k'o kana fɔ faama jogojugu k'a firi en tant que ko bonya b'a ka mɔgɔw bɛ k'a bonya a bɛ fanga la ko an kana o fɔ ni mɔgɔ ko k'a bɛ o fɔ a ko o tigi malo ka dɔgɔ k'o t'i mɔgɔba bonya o t'i faama bonya donc ni e ko jogojugu kana fɔ n'a ka jogojuguya ye e ka diinɛ lagosi jɔn de y'a lagosi e fɔlɔ donc ne bɛ video nin bila yan nɔ ko assalamu alaikum warahmatulahi taala wabarakatuhu ni n donna min gasi la k'a sababu kɛ pɛrɛnpɛrɛn nin ye o bɛ hakɛ to kuma kɔnɔna na tɛ dɛ mais pɛrɛnpɛrɛn nin kama parce que n ma deli pɛrɛnpɛrɛn na video la quoi donc n bɛ hakɛto ɲini jama bɛɛ lajɛlen fɛ nin tun ye video kunkurunin dɔ ye assalamu alaikum warahmatulahi taala wabarakatuhu